Radio Noura Fm bikononto ani nani tomi mudumuru duru la sili obike ka bo jala koroji kolimani wuradala nega duru sira 76 33 43 03 Abu Safna Jara Stradantama amba adabo memboro do me bonne kuna fondi sebe mo folo au de Sud Hebdo ni ya boko keme ani durie ka bebi février kalo kile mugo ani sabama sam bafla ani sam mugo ani fla abenata ni ye jega mona koni kelen ka mishika sarakaye abu asga buila ayjila femoraye mamo kumalendo akono au de rédaction mawi oko kanyashi muye fransika tali kabo anga jamana okonna la kibe na ka foko fransi be ga wulika jocha mane blasenga ni watina ka an ne jema bela dilen ka an ko do nyama ayira kan na fasoro sa o kama fatriba ga fola akoko ame domina na foko bi abu sigata la koy munye fransi be wulika jom na ni watina wulika jom kunte dore ko ayira kan na fasoro sira kan na fasoro sira munno kumanga jamana okona la o na fasoro sira munna anga jamana nyemo yo dangari ula fransi be wulika jo chamana ni watina wala sa o na fasoro sira o be sega sege amatrumuna o sira tigarila na manya ka foko aboru yira kan masaga da kono no de makroni février kalo kleta ani wolon vla ayira ka foko aleka keleka chemu kumbe no barkani ko be nataka bo anga jamana okona la nga fatrika baga fola femumbe nu desene no ko fo mawyena foka ta fara munye fransi kuna fondi lawka o de femumbe ko njorla la o masongo o fo mawyena ko fransi gata akanata femun keleme ka fransi maraba ko ku toro bi Abu Safna Jara udama do ula wa munye ka foko ugatali fene Abu Safna Jara kumuna ibna ka foko udama do la fatrika baga fola akoko mune kera mali ane fransi chela ula ako fransi kuna fondilaw ibe na ka foku ushitika kuma fo mbale amuno oba ane fransi chela akuna fondi sema chamambe utiga bembale njuko nika afo manifu nyana akoko an marabaw ibe na ka foku munye fransi bika jela kili chamani ko taka anga fanga ko usegere yo kuma chama fo anga fangama o bika wulika joka ni watina munye communauté internationale ka an no fena ko du nyana o dora ta koy Abu Safna Jara uira kan na fasolo sira ko ni okama Abu Safna Jara fransi yera gelya mu ane fransi che fransi maso ngi dado la tuko shila akuni ye ko njate mina ka laje ka fransi ka taka bo anga jamana konala munya akuma mabo anga masaka da kono koy asimun ko ita ale mafoku kata sokal ko kala maiga ale mafoku ukata mashide mafoku ukata na manya ka foko aboru yira da kono ku kata o unda take Abu Safna Jara anga maraba no be sokal ko kala maiga fokata faramu ye jamana nyama ka no ashim ko itai anye fe doro ni ni fransi fe anya nyinu fe an woni mena ambolo di ma woda di ma munna am sika jikanga kele ko ni ko okenyo ko fe fatrika baga fola wati muna fransi nano on fenya san 2013 awati munye la jibrama ibeka alere kume fangala fransi ko ni mali ka kele muruba de koy fransi la me mun kuma on fenya nu buka barkan okofo abu ibe na ka foku me bara chama ni ke munye nuye munke abana nuye nyumanke odo wa nuye juguma fana ke abana fransi ga arme mun no kuma fe na be barkan okofo Abu Safna Jara akele no maka wulika joke operation akele no make yoro mu yaja abeta mu ye anga jamana konnala Abu Safna Jara ibe na ka fo femu yera be no be manifi yera koni kamana gam anga lakana ba mu be no ba anga le fama okofo fransi yera kumetoka afo anya na ko yero do be ko anti se abada ko anti tai ayera ka jamana ka ko anti ta ni kabakoi kabako dado uya ka yango ika dukolo kan ko ni tamana ni kan yero na ita flanche tike tena kabako do yo be ka yan osobe Abu Safna Jara san kononto doni ne baje santana Fransi na kungu de dore mu terrorisiu olube sega kele to muna Fransi na kunne kunyoye ga wati muna Fransi ale shelela anga jamana konala akoni na anga jamana ka bishitai ka anafatoro sira chama ninga angenamu wa wati dore lebe na ka foko mu Fransi ane bamanchu yero kume bembe be chama nke ninga nyashi anga lakana boma na manya ka foko fanga mu no be sinabi no be colonel Ashim Koita wata framunye shogal kokala maiga oka oluko ko fransi kumo obara jugu muna aw bakal panguru wuli yoro mi yaja abetai wa akoko ananga lakana ba ko ati jaka baraka nyon fe obara jugu muna kumo ke fanga temene na ko ode tika ble ko ode tike aywa fatrika baga fola ako munya Ashim ne shogal ko kala maiga ya laini fransi fe munya akor munno okumba awna ni ngonche anga ferani dabalike munya ka akori ninka akalan kuwaye wala sa munya malido on mesika ko ingo ninka afamia to muna ko sabuke akori ko nala ayira ka foko munya fransi yoro ya ja fe on fe ne fransi ja aboke anga jamana ko nala wa munya tate mena shishite bo obela delendo kuma akori ko nala akoni ko njate mena ka laje munya amara ba no be colonel Ashim ko tanaka chedon ko fo uli ya
ya faransi la o baara jugu mun n'o kun bɛ ka kɛ ka tɛmɛ ko an k'o de ɲɔngiri wa mun ye mali an ye jamana hɔrɔn de wa mun ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya o b'an bolo k'a fɔ ko mun ye k'a bɛ opération de wuli bilen ka taa yɔrɔ la an yɛrɛ ka lakanabaaw tɛ yɔrɔ mun na k'a fɔ ko aw bɛna nin yɔrɔ de yira an ka lakanabaaw kana tɛmɛ o yɔrɔ kan Abu Safinɛ Jara ko o kuma ko o banna tabarikala a banna dugu jɛra tungo ye dugu jɛra ko dale kura do dɛ awɔ Fatigi b'a ka fɔ la a ko faransi ko sabu a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ dibi mun na an ka jamana o kɔnɔ la a b'o o dɔn o kɔrɔfɔ mun o fɔra a ɲɛna k'a fɔ ka lakanabaaw k'u tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen k'a sɔrɔ u n'an ka lakanabaaw tɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara ko o ma k'u fɛla ko ye koyi o sabu u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ janfa jugu mun na u bɛ dibi ko mun na an ka jamana o kɔnɔ la ko mun ɲɛ k'u ka taa yɔrɔ la ka sɔrɔ an n'u ka lakanabaaw tɛ ɲɔgɔn fɛ wa o kuma k'o de kɛra sababu ye ka Makɔrɔni ka funteni wuli a la a ka funteni a ka foron k'a ci awɔ Fasiri b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye barikani an y'u sɛbɛkɔrɔ gɛn n'u yɛrɛ de y'a fɔ k'u bɛ taa nka an ka marabaaw fana y'a yir'u la k'a fɔ u ye waati min yɛrɛ fɔ k'a daminɛ kalo 4 na ni kana bila kalo 6 la k'o ka jan u ka sɔ bɛɛ u ka jan kɛ k'u k'a ko teliya Abu Safinɛ Jara mun ye faransi ye nin waati na mun ye Burukina masakɛ n'o de ye Daminba ye ale fana tɛ sɔrɔ si wa u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan k'o hakili k'o sɛbɛkɔrɔ ɲaami k'a yira k'a fɔ ko mun ye barikani ko barikani kɔni bɛ ka terroriste kɔni bunte kosɛbɛ mun ye Burukina yan fan fɛ Fatigi b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga kɔni tɛ a la mun ye faransi kɛlɛkɛcɛw u bɛ taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la dɛ nka fɛn min kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ an marabaaw filɛ ka sen da kura minnu ko o boloda ni Abu Safinɛ u kana segin kɔ ni ka a baara ko u boloda tugu u kana segin kɔ dɛ an ka taa de fo Abu an ka taa dɔrɔn kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara ko ŋaniya juguya min n'o tun bɛ faransi kɔnɔ a bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan na a bɛ ka a tulu ni k'a bɔ cogo min na an ka dugukolo nafa fɔtɔfɛnw an ka dugu jukɔrɔfɛnw Abu Safinɛ Jara a tun bɛ k'a siyɛlɛ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a tun bɛ k'o kɛ dibi la a fɔra k'o de tɛ kɛ bilen a tɛ taa yɔrɔ si n'an ka lakanabaaw tɛ k'o de ye funteni wuli tabarikala koyi ni ɲɛna kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ Sud Hebdo ale kɔnɔna la min ye rédaction ma olu ka fasiri don i bonya o b'a la bete a bɛna taa bamananw ko ni janfa kɔlɔ n'i ma ɲa sɛnɛni kɔ i b'a sɛnɛ k'a fɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ don dɔ bɛ na i yɛrɛ bɛ jigin a kɔnɔ gadaw nin ye fasiri ye mɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni indépendant ye i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don Abdoulaye Jara a y'a yira dɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Tchad masakɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamani Idrissa Déby i k'a dɔn k'a fɔ Mahamani Idriss Déby ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Tchad surasilakaw la ko ale tɛna dɔ fara a ka jamakulu kan de Fasiri b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o fana ye Macky Sall ye Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa don wa i k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamanaw faralen bɛ jɛkulu min kɔnɔ ni o bɛ fɔ ko Union africaine k'a dɔn k'a fɔ ko ale fana a ye o ɲɛmaa ye waati min na komi bi Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall a ye hakilina ɲumanw ta koyi k'a dɔn k'a fɔ dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u tun bɛna taa lajɛrɛ dɔ sɛbɛn lajɛrɛ in kɔni senfɛ k'a fɔ ko kɔrɔfɔ caman tɛmɛna ani anw ka jamana ɲɛmaa cɛ n'o de ye Asimi Goïta ye hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a kɔrɔfɔkaw maa caman ma bɔ a kalama k'a bin n'a fɔ k'a fɔ nin lajɛrɛ in senfɛ fɛn min bɛ tali kɛ soutenance la n'o ye ka Mali k'a jukɔrɔma tintin o baaraw Macky Sall a kɛn bɛ ka olu sɛbɛn boloda Fasiri b'a ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka autorité ɲɛmaaw la n'o ye camanjɔrɔ faga a ɲɛmaaw ye k'a dɔn k'a fɔ waati min na force Barkhane na i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Takuba ma waati min na ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu na anw ka jamana in bila daminɛ kalo 4 ka taa bila fɔ kalo 6 la i n'a fɔ i da donna a kɔnɔ sisan cogo min na Fasiri b'a ka fɔ la waati min na olu y'o hakilinata jɔrɔ misi kamanagan a bi n'a fɔ o kɛmɛ ka jamana ɲɛmaa dɔw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu bɛ yen ni olu ni Mali bɛ jɛci i n'a fɔ Bademaw i n'a fɔ olu ni Mali bɛ jɛci i n'a fɔ Sinjimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Macky Sall ale ko tɛ Macky Sall a kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Union africaine na k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali kana kɛ jamana ye jamana min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛna to a danna kana kɛ jamana ye jamana min k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛna i ka surasiw cɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ dɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o waleya ye o ye waleya ye min ni a tɛ bɛn
Fasiba ka fɔlɔ ni o ye Abdoulaye Jara Abdoulaye Jara a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ bamanjiya wale a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ jamana in kɔnɔ Mali kɔni k'a dɔn k'a fɔ camanjɔrɔ jamani don min ni k'a dɔn k'a fɔ cɛnjɛnfuga jamani kɔnɔna dɔ don min ni k'a dɔn k'a fɔ bamanjiya wale a ɲɔ a sɛbɛ ɲana k'a daminɛ jamani a kɔrɔfɛ bolo la kana bila cɛmancɛ bolo la h'a ka jan ka se fɔ a sudi ma ni o ye worodugu ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra k'a dɔn k'a fɔ bamanjiw u ɲɛ dan bɛ nin yɔrɔ caman na n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ waati min na komi gwɛlɛya don bɛ jamani kɔnɔ a man kan k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan k'a dɔn k'a fɔ maaw ka u ka minɛnw jɛ ka bɔ jamani kɔnɔ nka ale kɔni kɛlen ka miiriya la a kɔni a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ Union africaine olu ka lajɛrɛ sɛbɛn ale min ni a ye a président ye yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye général Mamadu Idrissa Déby k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka jamana na n'o ye Tchad ye k'a dɔn k'a fɔ olu natɔ Mali kɛrɛfɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ maa man ka Mali janfa nin waati na nin tɛ taa waati ye so an kan ka to ka Mali ka a dɛmɛ ale na Mali dɛmɛ koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ye ale teri jamana ye wa k'a dɔn k'a fɔ kabini san 2012 k'a dɔn k'a fɔ waati min na binganikɛlaw nana bin Mali kan jamana min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye Mali surasiw dɛmɛ a kɛrɛfɛ a ka jan ka se fɔ hali barikani yɛrɛ ma fɛn min bɛ tali kɛ bamanjiw la bamanji ŋana dɔ tun bɛ yen min ni o tɔgɔ ko Abuzeyi k'a dɔn k'a fɔ ale tun ye Hakimi o ɲɛmaaba ye fɛn min bɛ tali kɛ bingani walew la fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ armée tchadienne na u ye bingani caman kɛ armée tchadi u ye fali caman kɛ jadi maa binganikɛla maa caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ armée tchadienne ye u caman fa ka u bɔ ni la koyi parce que ba ka fɔ la wa k'a dɔn k'a fɔ hali bi i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ Tchadi a ye baara caman kɛ anw ka jamana in kɔnɔ kabini Kidal Aguelog ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Tchadi u ye baaraw caman kɛ nin yɔrɔ in na wa Tchadi masakɛ kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan hali ka jan k'a dɔn k'a fɔ olu natɔ Mali kɛrɛfɛ hali n'a ma ɲa k'a fɔ ko jamana caman bɛ yen minnu ni olu bɛ k'u ka sɔrɔsiw sama ka bɔ Mali la k'a dɔn k'a fɔ nka olu natɔ Mali kɛrɛfɛ hali bi ka Mali k'a dɛmɛ dɛ hali ka jan maa hakɛ min ni u bɛ o yan nɔ wa u na dɔ fara a jamakulu kan koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 1200 Tchadi cuala olu de bɛ an fɛ yan bi nka ka kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ Europe jamana dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ k'u ka sɔrɔsiw cɛ ka taa so olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ maa 1000 wɛrɛ la wa u n'o bila ka na fara Tchadi sɔrɔsiw kan parce que i b'a fɔ la ni o ye Macky Sall ye Macky Sall ale kɔni min ni o ye Union africaine ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna Tchadi ka nin hakilina ye nin bɛnna ale ma kosɛbɛ wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ alimaw la ko a y'a ɲini alimaw fɛ alimaw k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ye hakilina min ta ni o ye k'a fɔ u bɛ segin so k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka to anw fɛ Mali kɔnɔ yan walasa ka se ka Mali ka a dɛmɛ dɛ parce que i b'a fɔ la ni o ye Abdoulaye Jara ye Abdoulaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko Macky Sall a kumana hali bi Macky Sall y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ Alimaɲi yɛrɛ tun ye waati dɔ la u kun y'a jira k'a fɔ ko u na hélicoptère 4 baɲango u na o bila ka na san 2022 in kɔnɔ walasa ka se ka na jadi wale ka na o kɛlɛw kɛ dɛ kɔrɔfɔ minnu ni o fɔra kabini o waati la ka se sisan ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni faransilakaw ka dibi-dibi ye faransilakaw kɛlen bɛ ka ŋaniya juguya min da ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ k'u b'a fɛ ka alimaw bali o waleyaw bɛɛ lajɛlen na parce que ka fɔ la ko Macky Sall kɔni ko a b'a ɲini Alimaɲi ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ lawudu minnu bɛ ni u ye a ta ni anw ka jamana in ye kɛrɛnkɛrɛnnena hélicoptère 4 min ni u kun y'a kɔrɔfɔw fɔ k'olu bɛna fara anw ka surasiw kan kɛrɛnkɛrɛnnena ka kɛlɛ kɛ MINUSMA kɛrɛfɛ Mali surasiw ka kɛlɛ kɛ olu kɛrɛfɛ o baara min bɛ n'u y'o hakilina ta k'a dɔn k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka waleya in kɛ cogo min na Basiri filɛ an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don indépendant Abdoulaye Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Suba bɛ ɲinɛ nka a ye maa mun den ta o tɛ ɲinɛ cogo si la mun ye Suwade Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Laya Jara a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye CNT i bɛ na ye k'a fɔ ko nin waati na a yira k'a fɔ ko mun ye CNT maaw ko dɔ bɛ na fara mun ye a kuntala janya o kan a kun bɛ maa 100 ani maa 20 o la ko sabu kɛ mun ye dɛgɛsu 3 ale gɛnna ka bɔ ko nka k'a bɛ na fara sisan maa 100 ani maa 40 ani 7 o la Abu Safina Jara o siratigɛ la n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ colonel Assimi Goïta ale ko fɔ ale yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye CNT ko dɔ ka fara a kuntala o janya kan wa ko mun ye gouvernement fana ko a ka dayɛlɛ siratigɛ ba mun ye Laya Jara a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in a bɛ nin taabolo la wuli ka jɔ ka kɛ joona mun ye député kɔrɔ minnu n'olu kun ye i bɛ ka fanga waati député kɔrɔ minnu kun bɛ yen député kɔrɔ minnu n'u y'olu lamara fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ ɲinɛ ka na k'u kɔ cogo si la o fana bɛ se ka taa don CNT o kɔnɔna la cogo min na Abu Safina Jara awɔ kɛ député kɔrɔ jumɛn
munun jɛlen no kɛ nɔgɔlen kɔni tɛ olu kana ayi an seginna ko bɛɛ kan sa an tɛ se k'an kɔ bilen sa ayisa kana kɛ ten sa i bolo da dusu la ayi a tɛ kɛ ten dɛ i bolo da dusu la ayi dɔ ninnu taara ta tɔgɔ min na ayi o ko tɛ o sisan maa dɔw kun b'u la olu kɔni gagnena yɛrɛ de koyi n y'a fɔ mun e bɛ fɛ k'olu minnu fɔ ne de t'a fɛ an ka segin o maakɔrɔ ninnu ji kan bilen ni gagnena ka ɲɛ o a si ma gagne ka ɲɛ tomati lɔgɔti b'a kɔnɔ koyi tomati lɔgɔti a si ma gagne ka ɲɛ kɔni baba tɛ yan dɛ ayi baba tɛ yan fɔlɔ tomati lɔgɔti o b'a kɔnɔ ye o a si ma gagne ka ɲɛ a bɛɛ ye wari kɛ ka baara de kɛ abu tulo b'a la abu kana ko kɛ ten sa a bɛɛ bɛ ten i delila i bolo da dusu la u ye dɔ ninnu maa 121 min bɛ yen olu taara ta cogo min na u y'olu sugandi cogo min u k'a tɔ sugandi ten o sugandi se in na n'i ma kunnajɛ i b'i yɔrɔ dɛ tɛ to la n'a kɛra o dɔn ye an t'i yɔrɔ dɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma amina rabi abu sabula jara mun ye laya jara ye a ko olu député kɔrɔ minnu bɛ yen ko n'u ka ko n'a a jɛlen don kosɛbɛ n'u ka jamana dugudenw n'u ye olu ta u boloden kɔni k'a ɲɛsin u ma k'u ka lasigiden ye wasabulon o kɔnɔna la ko ɲinɛ kana k'u kɔ cogo si la o siratigɛ de la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye député kalata mun o kɛra anw fɛ yan mun ye i bɛ ka fanga waati o député kalata mun yɛrɛ n'a kɛra sababu ye ka i bɛ ka fanga k'a kɛ c'est tout c'est fini député minnu kun bɛ nin waati na n'u u jɛlen don u ka dugukɔnɔdenw y'u boloden kɔni ka a sun la k'u bɔ olu de fɛ abu safinɛ jara nin waati ye mun ye ɲinɛma kan k'u fana ko tɔgɔ si la o sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye nin député kɔrɔ ninnu u ka dugudenw kɔni n'u boloden kɔni k'a ɲɛsin u ma k'u ka taa k'u ka lasigiden ye wasanbulon o kɔnɔna la nka mun ye i bɛ ka fanga a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u lamara ko o député kɔrɔ ninnu fɛɛrɛ ka kɛ joona u fana bɛ se ka don CNT kɔnɔna la cogo min na abu safinɛ jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ o député kɔrɔ minnu filɛ nin ta député caman de b'u la minnu yɛrɛ kɔni u ye maaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ ci u ka sigida o la koyi maa minnu bɛ yen n'u gagnena laadiriya yɛrɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'u ka sigida maaw y'u bolodon kɔni ka a su ma ko nin waati ye ɲinɛ kana k'u ka tugu si la fatigɛba ka fɔla min ye laya jara ye a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ o député minnu kɔrɔ minnu kun bɛ yen a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu kun donna wasabulon kɔnɔ ka ban koyi o sabu kɛ mun ye maa si ma yira k'a fɔ ko u ye olu gasi nka mun dɔw fana bɛ yen olu lamarala kosɛbɛ o maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko n'olu lamarala fɛɛrɛ dabali fana kan ka sigi sen kan abu safinɛ jara u bɛ se ka don CNT kɔnɔ cogo min na maa minnu yɛrɛ fana ni lamara kɛlɛkisɛ kelen n'a ma y'olu ta la n'olu ka dugudenw y'u bolo ɲɔgɔn kɔni su ma abu safinɛ jara nin ye waati ye ko ɲinɛma ka k'u ka tugu sila fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye laya jara ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye CNT maaw maa 147 o de bɛna don mun ye wasabulon o kɔnɔ la n'a bɛ CNT kofɔ abu safinɛ jara ko mun ye an marabaw mun ye transition maaw ye u fana ka fɛɛrɛ dabali kɛ maa min ye kota minnu n'a bɛ di maaw ma kota minnu n'a bɛ di jɛkulu ma u fana ka fɛɛrɛ dabali kɛ k'o kota ɲɔgɔnnaw ni k'a di nin wasaden kɔrɔ ninnu ma wasaden kɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye campagne ni ka gosi kosɛbɛ kosɛbɛ u ka dugudenw y'u bolo ɲɔgɔn kɔni su ma k'u bolo ɲɔgɔn su ma ka don wasabulon kɔnɔ ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu lamarala abu safinɛ jara nin fana ye waati ye ɲinɛ kana k'u kɔ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye sɔdɛbɛma ko ale kɔnɔ laya jara ale kalimkalatigɛ i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ laya jara an b'ale fo k'a dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko les jours ka kɛɲɛ ni a ka bi bɔli ye février kalo tile 23 san 2020 bɔ ko 372 la Sina Sisoko ale ka sɛbɛnno a ko an ka taa fɛn min bɛ tali kɛ transition min ye Bamakɔ faamaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni faransilakaw ka retrait faransilakaw olu b'a fɛ ka taali min kɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ani takuba a k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamakɔ faamaw la les autorités de Bamako restent intransigeantes ko i jɔ tan les autorités de Bamako BT n'a kana te di bonjour n'a kana a y'a mɛn dɛ ayiwa yɔrɔ ne ma fɛn fɔ yan n ka taa ko Bamakɔ faamaw ko n'o ye an ka camancɛrɔ faga mɔgɔw ye a k'u ti bɔ u kumakan kan dɛ ayi k'u ti bɔ u kumakan kan a banna pewu awɔ ni y'o bannen de koyi k'u ti bɔ u kumakan kan u tɛ bɔ a kan dɛ ni y'an ka taa di awɔ bɛɛ kɛra k'a fɔ Lasine Sisoko ale ka kɔrɔfɔw la farafinna bɛɛ bɛ lafiya Lasine Sisoko awɔ ale kɔni y'a jira ko ka kɛɲɛ ni faransilakaw ani barikari maaw u k'a dɔn k'a fɔ olu b'a fɛ ka doniw siri fɛn min bɛ tali kɛ anw ka jamana na k'a bila waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ko nin décision in Makɔrɔ a kelen ye nin décision in ta a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi e ko Makɔrɔ ni a ti ɲini ka nimisa a ka décision na décision min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Makɔrɔ ni a y'a ta ni cɛkunya ye k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a ta ni kologɛlɛ ye k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ min kan ka kɛ baara min kan ka kɛ n'o de ye ka kunnafoni k'a ɲini anw ka maaw fɛ walima ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ hakilina in kan
kan hakilina min bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛna retrait u bɛna a baaraw kɛ ko a kun ka kan i k'a dɔn k'a fɔ a k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ani anw ka jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ bɛn a kan. Nin y'a kɛcogo ye a ka taa. K'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Macron kelen a y'a ka décision ta ko a bɛ se ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Macron kɔbɛli a y'a ka décision ta n'o y'a ka hakilina ye ko ka d'a kan ale kɔni ye faama ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw ka jamana ɲɛmɔgɔ olu fana y'a jira k'a fɔ ko Macron n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko saya t'i ma fɛn min bɛ tali kɛ toli la o bɛ anw ma dɛ o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ décision min n'i kɛlen filɛ k'a ta n'o de ye k'a fɔ k'i bɛ n'i ka sɔrɔsilakaw a ka jan ka barikɛnɛkaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u kuma yɛlɛma kuba k'u bɛɛ lajɛlen kuma yɛlɛma ka bɔ anw ka jamana kan walasa anw ka kɛ den gɛrɛfɛ den ye min ye anw bɛ se ka isoler cogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i y'a hakilina ta o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ tile fila d'i ma a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ dɔ yɛrɛ tɛ a la koyi a ye k'a dɔn k'a fɔ Macron doni a bɛɛ lajɛlen a y'a siri koyi sans délai fafin ni tali kɛ anw ka autorité ɲɛmɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ ko nin décision ba u ye a bɔ k'a bin ta la fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye nin kɔrɔfɔ cɛjuguw fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jaba kɔrɔ k'a sɛnɛ walasa anw ka kari a kɔnɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ anw ka faamaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana bɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la min bɛ tali kɛ anw ka jamana a ka jamaniya la min bɛ tali kɛ anw ka dignité la anw ka hɔrɔnya anw ka danbe anw bɔkolo o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛna lakari koyi kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛna anw ka bɔkolo ni anw danbe n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye anw ka Mali jamaniba in ye o kuma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko dan tɛna kari a la maa si banna pewu n'a ma ɲɛ kɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko doni kow k'a siri koyi banna kuma banna a banna sa a tɛ tɛmɛ nin kan o fo cɛ ka kɛ cɛ de ye i tɛ nin se fila o ko le divorce est désormais consommé a banna pewu entre le Mali et la France an n'u bɛ mun na sisan u ye kalo 4 ni kalo 6 mun fɔ an k'o ko o de ti kɛ yan bilen sɔli bɛ yen de sisan kalo 4 ni kalo 6 in o de ti kɛ o sabu kɛ u bɛna kalo 4 ni kalo 6 min kɛ yan u bɛna fɛn fɛn kɛ maa si tɛ kɛ ala k'a dɔn maa si tɛ kɛ ala k'o dɔn o de kama an ko sans délai a ye waati min fɔ an ti sɔn a ma bi an ti sɔn a ma sini a ye koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen ta joona a ka taa a banna parce que b'a fɔlɔ ni o ye Lasini Sisoko ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ furu la ko o bɛ ɲini ka yobo yafa a ka jan furu yɛrɛ a saamɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛlakaw ba mɛn musow la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Mali k'o ye cɛlakaw ye Faransi o ye musow ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ba mɛn muso la koyi o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a bɛ yen kosɛbɛ dɛ parce que b'a ka fɔla min bɛ tali kɛ lakana a bunakun kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransilakaw olu bɛ anw ka jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ kabini san 2013 la k'a dɔn k'a fɔ u bɛ anw fɛ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bi yan baara min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o kalifalen bɛ u la k'a fɔ ko u tɛ ka don o baara kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ coopération militaire la ni o ye jɛɲɔgɔnya ye surasiya o bolo kan a ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka surasila ɲɛmɔgɔw n'o ye transition ye olu kun y'a jira waati dɔ la ko min ni o bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ accord de paix min ni k'a dɔn k'a fɔ ni bolonɔbila kɛra a sɛbɛnw na k'i k'a dɔn k'a fɔ ka révision ka o don a la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ relecture k'a dɔn k'a fɔ fili min bɛ a kɔnɔ walima falen dɔw ka se ka don a baara kɔnɔna walasa an ka jɛ ka baara ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔfɔ min ka don k'a fɔ ni anw ka autorités y'o ta ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye i ka don k'a fɔ faransilakaw u ma kala don u ɲinina ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ in ye i ka don k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ kɔni kɛra fɛn ye min ni faransilakaw kɛn bɛ k'u da de u kan koyi wa i ka don k'a fɔ nin ye kɔrɔfɔ ye min ni a ma bɛn u ma fɛn min bɛ tali kɛ i ka don k'a fɔ ka accord de défense k'a fɔ ka yɛlɛma don u la o y'a tɔɔrɔ dɛ k'a fɔ ko o bɛn tɛ faransi ma o y'a tɔɔrɔ ne kɛra fɛn ye min ni a ye faransilakaw tɔɔrɔ fɔlɔ parce que i b'a fɔ la n'o ye tɔɔrɔ fɔlɔ ye tɔɔrɔ filanan bɛ tali kɛ min na o de ye k'a fɔ coopération kura min ni o don bɛ anw ni rusilakaw cɛ a ka jan k'a don k'a fɔ min ni o bɛ wele ko coopération militaire n'o bɛ tali kɛ k'a don k'a fɔ maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Wagner la a na kɛ ni olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ c'est pas fɔlɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko faransilakaw bolo tɛ a kisɛ kan nka o kɔni kɛn bɛ ka a jateminɛ min kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sababu ye min ni a y'a to Macron ni a sɛbɛ dimina kuma ye k'a don k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka autorités la olu kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja hali ni Macron ni n'a ma ɲa dimi kɔ a ka pɛrɛn koyi wa k'a don k'a fɔ anw ka jamana k'a don k'a fɔ a mana maa si ka kɔɲɔminan kɔnɔ k'a don k'a fɔ a tɛna segin maa si ka kɔɲɔminan kɔnɔ kuma Mali kɔni ye Mali de ye min bɛ tali kɛ anw ka dignité la min bɛ tali kɛ anw ka hɔrɔnya la anw ka danbe anw bɔkolo o kuma k'a don k'a fɔ dan tɛna kari o la maa si fɛ min bɛ tali kɛ anw ka indépendance la yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka souveraineté k'a don k'a fɔ a tɛna feere a tɛna buruja kuma ye k'a don k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan anw ka les femmes kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda ko fasiriba ka fɔlɔ ko a tɛna tɛmɛ kalo damadɔ kan min bɛ tali kɛ service de base
base la n'o bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso ka taa bila ekɔlisow la minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u datugura a bɛ san caman bɔ k'a dɔn k'a fɔ a datugura faransilakaw ɲɛna a datugura minisima mɔɔw ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ don nataw la hali a tɛna tɛmɛ waati jan kan min bɛ tali kɛ administration na ko a na ti cogo jamana a fa bɛɛ lajɛlen Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ Lamini Sisoko ale ka sɛbɛn don Lamini Sisoko foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye Mamudu Sidibe an b'a fɔ Faransi mun ye Jijara foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Bintu Sajo a fɛnɛ bɛ Faransi ni waati na foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara ni ye sangafola kelen ka kogo ta a ma da Ala ka hinɛ fure la ne bɛ n bolo kari ka don soit de Bamako ne bɛ bɔ ni ale ye Yusufu Konate a kungalen don i n'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen b'a kalama mun ye pankuru dɔ kɔni bɛ anw ye pankuru in san pankuru n'an k'a ma ko avion Kasa CD 91 na a bloquelen don mun ye nin waati na l'américain kɛlen bɛ ka a bloquer Espagne kaw fɛ yen wulikajɔ o bɛ senna dɛ walasa mun ye pankuru in a bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na Yusufu Konate a ko mun ye Mali a marabaaw n'o b'an ka gouvernement ko fɔ u y'a laɲini mun ye ambassadeur États-Unis ambassadeur mun o b'an fɛ yan ani Espagne ambassadeur mun an fɛ yan k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye pankuru in a bɛ se ka na cogo min na o sababu kɛ anw de y'a wari bɔ an kun ka a san n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an y'a wari bɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ka pankuru ko a bɛ se ka na cogo min na Yusufu Konate a ko minisiri mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don anw ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma n'o de ye cɛjan ye Ablaye Diop o tɛ ale ye wa a ko tɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 21 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye wele bila mun ye l'américain ka ambassadeur mun bɛ yan ani Espagne ambassadeur mun bɛ yan k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ joona mun ye pankuru mun n'an y'a wari bɔ an kun ka a san pankuru n'an ka ma ko Kasa C 295 ni a bloquelen don Espagne kaw fɛ yen ka ɲɛsin mun ye l'américain ka ŋaniya juguya kama ko fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye pankuru a bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na Fatigi b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin pankuru kofɔlen mun n'an filɛ k'a fɔ nin ye tan nin pankuru in ko a kun kan ka na an ka jamana kɔnɔ mun ye août kalo 2021 o la nka i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye pankuru in ko a bloquera Espagne kaw fɛ yen ko sabu kɛ mun ye l'américain olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye pankuru in ko a tɛ se ka na cogo si la pankuru ni transfert mun bɛ n'an k'a ma ko transpondeur o mun bɛ l'américain bolo n'o de bɛ don pankuru in na l'américain ye gaara yɛrɛ kɔni kɛ sobekɔrɔ o la k'a yira k'a fɔ ko olu tɛna o di cogo si la ma l'américain Abu Safina Jara u ye dalilu jumɛn fɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ anw marabaaw ye waati mun fɔ n'o bɛ février kalo tile 27 k'o fɔ k'u bɛ na kala ta o waati la ko o de kama k'olu kɛlen bɛ ka pankuru ni ka a bloquer wa o de kama olu tɛ fɛ ka pankuru ni ka a di jamana o ma ko k'o sababu kɛ ko anw marabaaw b'o o lawuru ko o tɛna o bɔ o sira fɛ Abu Safina Jara dalilu filanan jumɛn de b'u bolo u ko n'i y'a ye k'a fɔ k'olu ye nin pankuru ni ka a bloquer Espagne kaw fɛ yen k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi ko a yera k'a fɔ ko mun ye l'armée malienne n'o bɛ an ka lakanabaaw ko fɔ k'anw bɛ ka denmisɛnnin sifinw de ta k'u don kɛlɛ la ka denmisɛnnin sifinw de ta k'u don armée o kɔnɔ la ko ninnu de ye dalilu ye l'américain ye dalilu mun di k'a yira k'a fɔ ko olu tɛna pankuru ni k'a di jamana o ma Fatigi b'a ka fɔ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka diripa maaw o tɛ an ka armée olu t'olu ka kunnafoni di sira ye wa olu ye nin ko in k'a sɛbɛkɔrɔ diya koyi olu y'a yira mun ye l'américain na a filɛ ka kɔrɔfɔ mun kɔni fɔ ne ta k'a yira k'a fɔ ko mun ye denmisɛnninw ye n'o bɛ sifinnakaw ko fɔ ko an b'u k'olu ta an ka armée la Abu Safina Jara o kuma in kɔni ko kuma jatigi tan o don koyi o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye denmisɛnnin caman bɛ yen n'u bɛ fɛ ka don mun ye armée la k'o sabu kɛ dusukolo o b'u kɔnɔ u bɛ fɛ ka jamana in ni ka a kunna wolo a caman bɛ yen olu bɛ taa dɔ b'u u si la walasa mun ye u bɛ se ka taa mun ye an ka lakanabaaw fɛ cogo min na o de kama an ye nin yɔrɔ in fɔ azi ko in k'a bila pewu sɔrɔsiya cɛ t'a la u k'a bila nafa t'o la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ale ka bila kɛrɛfɛ a ka bila pewu azi ko bɔ a la hali papier ba ko in a banna wolosɛbɛn daba b'a bɔ a banna ni n'a wo k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ wolosɛbɛn daba b'a bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye malidenw bɛ bi Abu Safina Jara walahi bilahi u mago bɛ kɛlɛ la u mago bɛ ka jamana in k'a kunna wolo yɛrɛ nka papier ko bɛ t'u dɛsɛ dɛ papier ko nina ko sous couvert 2 a y'a bɔ a la a banna jamana bɛ yɔrɔ min na sisan walahi malidenw bɛ Abu bi malidenw bɛ bi dusu bɛ mɔɔw la koyi malidenw bɛ bi walahi n'i ye fini don la bi u bɛ taa kabako kɛ u bɛ ka kɔnkuru kɛ ka dɛsɛ u tɛ taa dusukolo mun b'u la u yɛrɛ de b'a dɔn a ye carte nako ye a y'a bila kɛrɛfɛ a y'a kɛ dɔrɔn ni wolosɛbɛn maa mun na dɔrɔn i jɔlen ka kɛ dɔrɔn i ka kɛ mɔgɔ kɛnɛman ye wolosɛbɛn ni kɛnɛya ka y'i golo la a banna final papier wɛrɛ foyi man ka don sɔrɔsiya cɛ ta la a banna wa fɔ san 35 a banna awɔ fɔ san 35 maa san 35 i bɛ se ka min kɛ dɔɔni dɛ dɛ a banna awɔ
Abu Safina Jara munya anwa armée oluka kuna fondistra mbe no dirpa ye oli ya ira muye l'americana afla ko korfa mu kono fone muye korfa jatikitan kono ko odo Abu Safina Jara ni duye ko njata mina kalaje ministre mu mbe na le ka bara beneno anu jamana wada ko nyonya na bolima no de abla dopie wati temono na ayda wuli ka jo chaman ken ngata l'americana fe ni akli bala muye utikalo temene atara muye Washington aye feran dabali bela jele nyini ka yini muye l'americana fe ko feran dabali bela jele ke muye panguru ubese ka di anga jamana matukumuna ka be utikalo okonama Abu Safina Jara muye l'americana ko ni ayira ka fo muye panguru olubina feran dabali bela jele ke ka jamana ko ni ka ademe muye amsaka bo gela ko na la tukumuna nga l'americana oluko ko ni yaye ka fo ko ala oluka wari ka be jamana ma ko ni wari ko ni ditoye Abu Safina Jara o wari mu na be ka muye masaka kalata ni ko damine ana masaka kalata jumene ke masaka kalata ko kuma temblew ulu na ande fanglew masaka kalata jumene biya masaka kalata ko ni ami famo mande ami ga yira yini abala ko kalata olu bi keziri de ambulosa masaka kalata obi keziri de Abu Safina Jara ni wati wonna munya abla jope seja akele meka wuli ka joko bla senga na manya ka fo on ne war banku nga panguru ninka asa aya forenda wal kai aka nga panguru ka la dama muye l'americana ambassadeur mun biya aya wole ci di dama Espagne ambassadeur mun biya a wole la ci di dama na ma di aba famu ay dora talo amul neke abi gwenge angana beke personne na tata ça idila ko ka fait jour no fait mita wule comment alors aya ngana tandi mo ma bleu aya mu neke di amu neke nu neke na e ko ngena lu neke na flow aya lu fina na mo fiena neke na ni neke na kan neke ni neke ni be ka keni iteka segi ko o bon avec toi ami gain mais comment ou genge ani ira ka ba ko di ko ukanga gwe ani la ka ngawar bu anka war bu ka tika fesa ko tin ka to di alors ubi gwe awo ayi uba famu zinna ayi nu ma di ayi uba di sa nu ma nu ya di problem te keja wole ka mun fu na zina ayi ambassadeur États-Unis ambassadeur wole ka Espagne ambassadeur wole abana on ne war bu an kun ga nga panguru san panguru mbe Espagne femu mbe do panguru la nanga mako transport d'air obed l'américain ne boulot américain ou ambassadeur de Efle Espagne ambassadeur de Efle awe farango tugumna panguru mina tugumna ka nyini mabana amaba anya ma jolu gwem sisa ay mage woni na nogo ngolo mage woni ko nogo de ba mbali ka balo ya to ayu gwande ka balo ni bo na manyere na manye ko panguru yere ko atina aya nga war sigama ni bolo do wo ko no fem no fe ni wo ko no fe masoro ibolo ni makara otawa odo ni bolo do wo ko no fe no fe na masoro abu fereke hi bolo ka ni makara ki yere nyini abana abana aywa bete karo ka fo ne bente ka do me boni sebe mini o twa ko nouvelle horizon baba dambele aka sebeno ay ka do ka fo mi metalike barkan ani etakuba oluka retrait kuma akorofo temeni ngoro kofe conseil de sécurité de l'ONU ay ka do ka fo ko Emmanuel Macron ka fo ko uye aye la jere do bolodai jere ngoni ka do ka fo ame mi ngole nazara kala ko akera huis clos o dogo de o kera dogo kono de ubisolo awo bo chama ne ke awo patri baka folani oye baba dambele baba dambele aya jira ka fo wati mina femi be talige retrait français u folen koro kofe la kado ka fo barkani ulu kelinga u ka segi sofo ta se kado ka fo hakaja takubama kado ka fo tratado ni o bena kungo ma fe ka le mois ani fla ay kado ka fo ko réunion balalimbado mi ni akera conseil de sécurité de l'ONU na kado ka fo réunion zebe mi be talige français la kaula ki kado ka fo ko uye la yini do ke akaja min be talige ulu ka retrait la no ye ka uche ka bo mali kono ka do ka fo kumunu ni dalu mun be ubolo ka do ka fo mali blali kola ay ka do ka fo ko utara akrofo chama mvo oyoro la bazirba ka fola ka do ka fo uyo krofo fo akaja min be talige ka do ka fo jamani munun be ni ulu be union européenne kono na manya ka fo ko ulu ka surasila ka do fona be ministre singoro akaja ulu fona be se ka samaka bo anga jamani ngono tugumna bazirba ka fola nunu ngal la jeremi ni akele ni en huis clos no kere ka do ka fo dogodo ni ndogola dibi ni akeme okono ka je ka do ka fo akuna fo ni koni ka do ka fo a chama zerdalende a chama mbolo ziba ka fo ni oye babaye
baba yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin kunnafoni di in sɛbɛn walima lajɛrɛ in sɛbɛn MINUSMA i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ lajɛrɛ in sɛbɛn conseil de sécurité de l'ONU olu ka nin lajɛrɛ in sɛbɛn ni faransilakaw ka laɲini ni olu ka laɲini kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko a sɛbɛn kɔrɔfɔ caman bɔra kɔrɔfɔw bɛ tali kɛ min na e k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ faransilakaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye hakilina dɔw fɔ hakilina minnu ni olu bɛ tali kɛ olu ka retrait la o hakilina dɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ opération kura min ni a bɛ ka don senfɛ coopération min ni o ye partenariat ye jɛɲaɲa kura min ni o bɛ ka don Mali ani Rusilakaw cɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko nin jɛɲaɲa kura in nin ye fɛn ye min ni a tɛ bɛn olu ma bi a tɛ bɛn u ma sini ka na a ma ɲɛ k'a fɔ ko o jɛɲaɲa kura ko bolonɔbila kɛmɛ olu ni anw ka jamana cɛ a ka jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw ni Rusilakaw bɛna jɛɲaɲa kɛ k'a dɔn k'a fɔ a tɛna ɲɛ fiyewu olu ni ka ye terrain ka goyi k'a dɔn k'a fɔ ko nin na kɛ olu taali sababu dɔ ye a ka jan min bɛ tali kɛ MINUSMA la n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ farafinna surasiw la olu dɔw bɛ a kɔnɔ tubabula surasiw bɛ a kɔnɔ a ka jan ko a ɲininen don fɛn min bɛ tali kɛ faransilakaw fɛ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ MINUSMA surasi minnu bɛ yen ni olu ye Europe surasiw ye a ka jan olu fana bɛ se ka sama ka bɔ jamana in a kɔnɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ n'o ye baba ye baba a y'a jira k'a fɔ nin hakilila in sɛbɛn a ka jan fɛn min bɛ tali kɛ MINUSMA u ka mandat dɔ bɛ yen min ni o ye k'a dɔn k'a fɔ o ye mandat ye k'a dɔn k'a fɔ mandat ale kɔni kun kan ka kunjɛ k'a dɔn k'a fɔ juin kalo nata ye ni juin kalo ni o dafara k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA u ka mandat a na kuraya wa a tɛna kuraya wa k'a dɔn k'a fɔ ko o hakilinaw bɛɛ lajɛlen ko o nana bɔ kɔrɔfɔ in sɛbɛn dɛ parce que b'a ka fɔ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ baba ye baba ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ in sɛbɛn MINUSMA olu kɔni ka ɲininkali kɛlen k'a dɔn k'a fɔ a MINUSMA a ɲɛmaa dɔ bɛ yen a ka jan porte parole dɔ kɔni o bɛ yen o y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA ale ka mandat la k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA ka mandat a na kuraya koyi hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mandat a kan ka fori k'a dɔn k'a fɔ juin kalo nata ye o k'a fɔ ni juin kalo ni o tɛmɛna a MINUSMA ka mandat ko a na kuraya anw ka Maliba in kɔnɔ dɛ hali ni a y'a sɔrɔ force barika ni olu ye jamana bila takuba ye jamana bila mais min kɔni bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA la k'a dɔn k'a fɔ ko u na a kuraya dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA ka mandat kurayali ani jɛɲaɲa min bɛ Mali ani Rusilakaw cɛ ko olu bɛ se ka bɛn terrain kelen kan wa k'a dɔn k'a fɔ fɛn kelenw tɛ dɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA ka mandat ko a na kuraya parce que b'a ko ka hakili jigin kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini san 2013 k'a daminɛ o la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ crise multidimensionnelle n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kuntalajan kɛlɛ sidɔnbali min ni a bira anw ka jamana in ka san 2013 k'a daminɛ o waati la i k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA ko a créera n'i y'a ta k'a lajɛ MINUSMA min ni a sigilen filɛ nin ye fɛn min bɛ tali kɛ farafinna jamana caman na olu bɛɛ a kɔnɔ wa tubabula jamana u b'a kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ décembre kalo tɛmɛnen k'o y'a sɔrɔ a cɛden bɛ t'i jɔ fɔ maa 10,004 na maa 10,004 ani 163 olu surasilakaw de bɛ MINUSMA la anw fɛ yan nka ko n'an ta o ta n'i ye anw ka jamana in a ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ dugu caman bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a ka jan kɛlɛ kɔni waati dɔ kɛra a k'a dɔn k'a fɔ faali caman ye anw ka jamana a camancɛ bolo fan caman sɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen maa a bɛ se k'a fɔ ko olu cira k'u da kolonji ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin sorasi jɛkuluba in ɲɛna k'a fɔ ko foyi ma bɔ a la o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɛɲaɲɔ kura bɛna tɛmɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ka faamuyali la ɲɛ tɛ baasi foyi la nin ko in kɔnɔ dɛ Fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Baba Danbɛlɛ ale ka sɛbɛn don Baba Danbɛlɛ Nouvelle Horizon foli o bɛ taa ni ko o sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an m'a fɔ ko MINUSMA k'a tɛ to yan dɛ nka fɛn min kɔni jɛlen don a ka mandat n'a ti ɲɛ k'a bɛ falen a bɛ kɛ mun ye Mali a bɛ kɛ anw ka nafa de kɔnɔna la ani an ka règlement a banna a bɛ boli u bɛ boli n'an ka sariya de ye a bɛ se ka falen nka anw de bɛna hakilina dɔw fɔ o bɛ di don a kɔnɔ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ n'u sɔnn'o ma a banna n'u ma sɔn o ma foli kan kuma le kan comment o de don alors a banna an tɛ taa di maa ma bilen dɛ o banna pewu an b'an yɛrɛ bɔ Abu Safinɛ Jara nin waati na Burama Kulubali a bɛ ka lamɛn ka bɔ Espagne Burama Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ l'Express de Bamako ne bɛ bolo dɔ n bɛ bɔ ni ale ye Musa Jara Jarakɛ a kumara a ko mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ makɔrɔni kofɔ Abu Safinɛ Jara e ko a tɛ ka MINUSMA k'a kungo ka a gɛlɛya wa Fatigiba ka fɔlɔ mun ye Musa Jara ye a ko mun ye force barikani ye ko ka taa fara mun ye takuba u kan Abu Safinɛ Jara u taalen mun filɛ nin ye tan u bɛna segin ko mun ko o baaraw ni ko o boloda a ko MINUSMA ko a bɛna kɛ cogo di MINUSMA ko k'a bɛna kɛ cogo di a ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ makɔrɔn ye kalo 4 ni kalo 6 mun ko o fɔ a ko makɔrɔn y'a jira k'a fɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye MINUSMA kɛlɛkɛjɛkulu mun n'olu b'an fɛ yan k'olu bɛ olu lakana kalo 4 ale kalo 6 in kɔnɔ la ni ka sɔrɔ ka bɔ jamana o kɔnɔ la
watigi baga fola ina fo ibora kida to la tugumna minisima chedo muno banga jamana nkona le abu safna jera abeti jofo ma bata aninani ana akunganfe ula watigi baga fola akuni duo jetemna ka ulaje o ma bata aninani na akunganfe o era kachani fransi keleke chamuno okuma anfanya koi na fransi siraka dalu muni ko odi oma kaira ka foko alebina kalo nani ne kalo woro munke anga jamana okona la o ke kunde dore koi komu ye minisima olubina ferenda balle ka minisima ninko olahana anuka keleke toni munumbi anuko ferenda balle ka olufana besega lakana ga fatri baga fola akoko emeto komna kom sisa anga maraba ko nga ferenda balle bala jene ke uku aklitu yirala munye surasla kawe olufana ku aklitu yirala ko sabega muye tabato alete nyumanke ko sobe ate nyumanke abu safna jara akoni ko inja temena kalaje ko ingelale no foka foko agelale ndo munye mali ane franci tirala gele an wuli foka na bla bila ibena ka foko mashima minisima ko ni kuma ka ume minisima ni duya temena kalaje afora ku na kunta dore munye bamanchu no bedina marfatuku ko fo ko ulukele wa munye dugono don fana ninko ululahana minisima na kunde oye gabe ni na watin chama bo mali don yera fana bugu yera hininga minisima munna abanga jamana kono annakunye fanjumene ko sabuga mali don tika seka don tuko shla minisima ni ya jamana kalaje anwa dugu kuturu abeta chika sokono minan bala jelenga akenama minaye minisima maunyana abu tate mbena shishite bo ako adu na kuye ka anwa jamana ninga na basigi akonala abu safna jara minisima bena domu na anwa jamana konala ayira ka fo machama ya ayira ka fo ko minisima ko annakun ko kan ko solo ko sabuge abika sababu ye ninga na ni soro chama ne anwa jamana okonala ga minisima annane biche abu safna jara ko akera bara ko sabuge ali soro munum be ne malido na ko ngosoro abu safna jara ko otiga soro abu safna jara akoni ya timna kalaje malikura ko munna kuma be sena ni watina fera dabali bala jelenga sigi senga o malikura baro be siga bolo da to muna ga otinya abada ko muye jekulu do ko ni be kerenga na munye minisima donshe mumbu bolo abu safna donshe nga yelema aywa donshe nga yelema ka donshe yelema de awo numa yelema ambi sira du fana ma ay donshe bi yelema de parce que sira anti sira to ma bolo blew donshe mi yelema numa donshe yelema abi yelema ya to sira durumo sika bila alors abu safna jara muye fasirike baye musa jara akoni ye minisima jate mine kalaje bi minisima amamunu me minisima konela uka dimunu foka ta fara uka femfe be uka dimunu femfe be abu safna jara ubeta samuye jamana woro do konela ninga do anwa jamana okonela muye sogoy foka ta fara muye fencha manka uboto samuye senegal ko fe ka do anwa jamana okonela uduboto osani munke muye jamana woro la abu safna jara anwa jago kala muye sorobo so ba ma chama ne be anwa jamana kono olube sega munye minisima uka diminu ngo bela jere nyana bo kadu umaya anwa jamana okonela ngamuye minisima oli rebeta soko san jamana mununa on ne be machine sagaw ko blaka tadi olu jamana ma ga minisima ole ke minisima ka feren dabale sigi senga abu safna jara munya anwa sorobo so ba munun bia anwa operateur économique munun bia abeta na folo mun domuye jamana koka minisima beta na folo mun di jamana koka na kunyo di anwa operateur économique maya abu safna jara ko ngbe kusa kusobe ha ngo minisima ka balo be bona Sénégal li on était monsieur blagata Sénégalais on de be olu ravitaye nga u kelema ka ngo operateur économique jala minisima ngane may ha ngane may ne abus ngane ne fossa mamun parce balo maliko e kododi atika siga fam bere bigi ga intérêt naje ni ye minisima kuma fo bi au fond ça fait mal à certains hein doba foko no ati minisima ma foi ga minisima ma foi ga ko sabga lebe musura ko na la renya buri law ale tati jamana tala o de dabla nkelenta viser son intérêt apana nkelenta ante minisima jugala de ante minisima jugala mais mi odi kanga fo ni be baraka minisima na oyi mui ça c'est autre chose ya fam gani minisima ka bara minge na manye ama fo pia kanga fo o folite ibe minisima jugala abada ayu abi fodi e minisima meta balo munuta balo munu mo bo jamana ko kanga na nai ubuta sogo munu sa unuka friuni legimu nunu ubuta amunu sa muye jamana ko kan Sénégal ne Côte d'Ivoire en fan na même opérateur économique bien nous a marché de luma abenye ko sobe abinya o se kana take o so joni fenjo de angulea mana kama ama kundo kwi ama ko be ko so la chendo nga unda kundo
u na kun ye min fɔlɔ ye u k'o kɛ u ye école minnu jɔ olu ma datugu de o kabako de don ayiwa tɛmɛ Abu Safina Jara a ko mun ye an ka sɔrɔ bosobaw minisima kun mana se ka nin marché ninnu ta ka di olu ma Abu Safina Jara ko in kun bɛ kusaya kosɛbɛ ko waati dɔ yɛrɛ la ɲininkali de bɛ kɛ mun ye minisima a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen jɔn ni an ka jamana kɔnɔna la ko minisima minisiri mun bɛ n'o ka baara bɛnnen don jagoko ma sɔrɔ bosoba minisiri ko kuma na ko a sigilen ɲɛ tɛ nin ko in na wa a ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na wa fɛɛrɛ dabali kan ka kɛ joona a fɛ mun ye an ka sɔrɔ bosobaw n'o b'a an ka opérateur économique kofɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka Mali kura de minisima k'a fana ka taama Mali kura de nɔfɛ a bɛ taa mun ye sanni minnu kɛ jamana kɔ kan a ka a sanni kɛ an yɛrɛ fɛ yan a nafolo ka to an ka sɔrɔ bosobaw bolo yan an yɛrɛ b'a bɔrɔtɔ an ni ɲɔgɔn cɛla la a ma ban kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye l'Estral de Bamako ale kɔnɔna la mun ye Musa Jara ale kalimkalatigi Abu Ibunya o b'a la bɛɛ kɛra ka fɔ bamananw ko musokɔrɔ walima dosokɔrɔ a t'a sigi cogo bila fiyewu ko a bɛ a buranna la n bɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'Express de Bamako a ye k'a dɔn k'a fɔ an ka taa Tombouctou i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka polisi cɛ fila la ko bamajuw dɔw bira olu kan k'a dɔn k'a fɔ des hommes armés walayi a kɛra koyi a kɛra wallahi a kɛra dɛ parce que b'a ka fɔla hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakana a kɔni a baaraw bɛɛ sen nɔ ni bɛɛ b'a kɔnɔ jamana a ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lakana basigi a bɛ se ka don jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ o n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko basigibaliya a kɔni a ɲɔ kunsɛbɛ ɲana a ɲɔ ɲana a bɛ san caman bɔ an bɛ san kɔnɔntɔn ka se fɔ san dama k'a dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana a camancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min filɛ nin ye ni o cogoya ko Tombouctou ale ye Mali a marayɔrɔ dɔ don k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin ba manjiya walew bi ta ka dugudenw k'u sɛgɛrɛ a ka jan maa minnu bɛ yen ni olu ye maa lakodɔnnen ye nin waleyaw bi ta ka u sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna nɛgɛ kaɲa sura nɛgɛ kaɲa k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 18 ka taa kaɲa 19 la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ bamanjiya wale a ɲɔ ɲaamɛ min bɛ tali kɛ anw ka polisi cɛ fila la nin polisi cɛ fila in sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ polisiw kɔni u bɛ patrouille kɛ wa patrouille tɛmɛnen kɔfɛ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ taa gardiw ta ni o ye u bɛ taa kɔlɔsiliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ satinɛniw ka o jɔ k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ fila in k'a dɔn k'a fɔ u bɔtɔ u ka baarakɛyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ u bɛ moto kan yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na bamaji groupe dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu ni u kun bɛ mobili dɔ kɔnɔ min ni o cogoya ko pick-up k'a dɔn k'a fɔ o pick-up in kɔnɔ u ni an ka fɛn min bɛ tali kɛ an ka surasi cɛw la ko u ni u bɛnna koyi waati min na u ni u bɛnna min bɛ tali kɛ mugujugu la ko u y'a kɛ an ka maaw ka u ɲɛnɛma dɛ parce que b'a ka fɔ la nin waleya in waati min na a kɛra Tombouctou surasi cɛ fila in k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ polisikɛ fila in na ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u tora a la dɛ waleya in a kɛra yɔrɔ min na k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra Tombouctou a dugu min ni o cogoya ko Anbadugu k'a dɔn k'a fɔ ko waleya in a kɛra o yɔrɔ la a kɛra nɛgɛ kaɲa 18 ka taa kaɲa 19 la a k'a dɔn k'a fɔ wa a kɛra yɔrɔ min na saga ani waati bɛɛ lajɛlen na ko bamajuw u bɛ ngɛlɛ kɛ u bɛ a da nin yɔrɔ in na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ bolifɛnw na maa minnu bɛ yen ni u bɛ mobiliw la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ko bamajuw bɛ ngɛlɛ kɛ da maaw ɲɛ wa k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni a bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la yɔrɔ min filɛ nin ye ni a bɛ Carrefour ATT bugu la ATT bugu a Carrefour min ni o bɛ Tombouctou a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya a kɛra dɛ min bɛ tali kɛ polisi nationale cɛden fila minnu ni u bɔtɔ tun bɛ u ka poste la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bamajuw bira u kan wa ye k'a dɔn k'a fɔ ko a maa fila ko u tora u ni la koyi wa waleya a kɛra ntɛnɛndon k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 21 san 2022 la kɛra nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ Tombouctou kunnafoni kɔni ko a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Tombouctou kaw yɛrɛ fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u ka kunnafoni di yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko agence Anadulu Babamulaye k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni olu ye a kunnafoni k'a sɛmɛntiya a jira k'a fɔ ko surasi cɛ fila ye walima polisikɛ fila ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u fatura koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'Express kɔnɔ sur a ye an comme olu ka kunnafoni a ɲɛna kosɛbɛ Abu Safina Jara nin waati na mun ye Bintu Keita an bɛ foli ta ni a sɛgɛrɛ nin waati na ale bɛ kasi la an b'a fana k'a ɲɛji cɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ
abu nouvelle origine be mbolo do me boni ale toguna a Traoré toguna akumara akwame domina ina foko bi na manya ka foko ni ye shenugu klenen ka jo abu safna jara kalaba kono wasu barkan uko ni mina taka bo jamana en kono la ali dele la kono ko omadu makoy o worani be ibe na ka foko mu ye groupe armé mun be on mamunu ya mbolo bla bengan sebana munanga mako accord d'Alger abu safna jara uyaira ka fo ko lu la benendo France bini senta ka boyro muna ko lu nu sendai tabarkala ay eni do tara dobina ayo le sedi daide groupe armé semana enfla gela ko no lete odo mafo abu safna jara muye toguna atrawole akwame domine na foko bi muye groupe armé nunu na be bamanchi kora nunu na bo ulu kofo kanya shi muye France ga barkan nga takalika ane takuba o ka takalika abu safna jara nunu kora na akakalambi ga mo fen kalama umo odun kwakalambi de akum ublama ukona de be kulu to na be kuluti okay wallahi ukona be kulu ukona blama apeka kulude awo il se met dans l'eau awo abuka sara famia atita ka dawo andi mabo maro de ali irisi nala chena e marfa dem sani fitini boloki rebeli abi bunte andi mabo maro ibe bunte de awo ali dem sani ali chimie de soit ibe aux côtés des forces armées soit était aux côtés abana o fla de do ododo awo ibe tugu jamana ko ni yere bla flam ka fo ya niveau là ubi bunte abi bunde ale dem sani fitini aramune marfa yiri boloni yere rebeli irisi mitatu la okay irisi te kulanga koy fiu muya toguna atrawole ako munye ni bamanchi kora nunuye amadugo mashila ka fo niye jafari ya fenfen nuna munye franci do kumbu ukokoro na manya ka fo ko franci ya ira ka fo ko luko ni mina takabo anga jamana konna la abu safna jara bamanchi nunu ku sebe koro sirana nunu watina uboraka kuna fo ni ninga boka biti chaw ko munye franci bena takalim ngeka bo anga jamana konna la abu safna jara ko lubunu senda munye franci seno ko ni ko lubunu senda ulla fatri baga fola ako munye ni bamanchi kora nunu ni ya jitemina kalaje munye coordination des mouvements de l'Azawad no kofora ate seman kofowa ale seman mun nani taso kidali kan kabe san 2012 foka na bla bira munye seman ale de be kidal na ko fem meka kidal o de be ke na ko mamun te shikidal ite shikidal abu safna jara ubuka kule kan ko sebe koro bobi fatri ba fola ako adugulante mashila nunu manunu ube munye fini yela matogumuna udala kan fana be yela mate game domina kon bi ubuka feren dabali bela de tiga senga uka lainin jugu nunu meseka sabati togumuna ira ka fo ko muye France bini senta ka bo yira muna ko lubunu senda munga angal lakana baw nunku uboka baga ninga angal lakana baw ka feran dabali ke ko lu akil kulasgi ka fo ko lube jamana fanflala fatri baga fo la muye to kuna atrawle abu safna jara ako ni mana ke tugo tugola anga autorité anga fanga nununga tabolo nununa be semana je non nunko fo akana balu la ko mamunu ndo ube yela mai na fo non shibe yela matomna ubiga wulika jomu nunko bla senga ni watina anga nga faratu la kosobe abu safna jara akuni ya jitemna kalaje ni mamunu be tano be semana nyonga kofo utara fara jekulu doka jekulu munanga mako cadre stratégique permanent CSP utara fara o jekulu u fara lanonga kako o jekulu bakeleje abu safna jara o jekulu bakele munam ga fota no CSP on maraba yere ya ida ka fakulu te jekulu ka alla ko don koy wati te munu namu ital kaw oliye wole blamu ni jekulu ma ka wole konin ko blam malika mamu be no yo colonel wage tara ital kaw fe abu safna jara anya irula ka fo ni yan kele ngani jakulin la ko do no be CSP no bo okofo fa nyama ya kadi malimadi fa nyama ya kadi malima abana ordo fa nyama ya bidi malima abidi abu safna jara akoko am tabolom na kombi ni groupe armé nunu mun na nyambolo no blamu ya benga sebana accord d'Alger uko ni yaira ka fo ko am domina kombi na manya ka fo ko France bina ta France bini senta ka bora muna ko lu bunu senta ka dai ga ko do ga fo senti dai an walla kana bawde be tasgi abana abu safna jara akuni ya jitemna kalaje an walla kana banu no ba ma sura sumunu be kidal u kanto nendo abeni na wati janko ne abo obo utisaka boka munu foike ko sabuga ni majugu nunu ngani ajugu o fe na manya ka fo ko francisco ko abeta franci mun kele mega feren dabali ke ku juguro matinti franci ma fo ka bela tawa ne franci tara u ku sigina ka fo ko anu be masara nga shoke tala abike de aya sigina de abike de sirante saya balle ala uchi munda kadala ay marfa blakana bana
a ye marifa bila n'o de b'u kɔnɔ wa a y'u to yen a ye marifa bila ala k'u ci a y'a bila dɛ n'u bɛ marifa bila o de daga dun n'o tɛ n'u ma bila anw tɛ gɛrɛ aw la bilen dɛ anw b'aw susu a disi de i bɛ rebelle fɛn o fɛn an b'i si la tunu kosɛbɛ awɔ Abu Safla Jara kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a saba ka bɔ nouvelle horizon o kɔnɔna la Toguna A Traoré ale kalimukala tigi ye i bonya o b'a la bete kɛra ka fɔ Toguna an b'ale fo mais indépendant bɛ se ka don a kɔnɔ ka kɛ ni a ka bi bɔli ye Aramata S Keita ale ka sɛbɛnno k'a dɔn k'a fɔ grèvekɛlaw minnu ni o bɛ tali kɛ synergie des syndicats de télécommunication a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka grève min ni o ye baarabila njari ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko grève ko a bɛ ka kɛ a 100% k'a dɔn k'a fɔ agence minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ u ka barakɛ yɔrɔw la ka taa se k'a dɔn k'a fɔ u ka cakɛ direction ɲɛmaasow ma k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ha ka ja ka se client ma client kun tɛ baarakɛyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa tɛ baarakɛyɔrɔ la ha ka ja maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko subalternes ni olu ye dugumamaw ye si kelen kun tɛ a baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ jumɛn ko don k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko Mavo Africa Mavo Africa Mali ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Orange Mali ma Orange Mali ani Mavo Africa k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye cakɛda ye jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ wari ale taga segiw la wari a yɛlɛmaw ka ja ka wari k'a ci walima ka taa ta k'a ci ka taa kunbɛn walima k'a bila ka taa ta k'a dɔn k'a fɔ o cakɛdaw de ko don k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni kɛ bɛ ka tile 5 grève k'a labɛn grève min n'a u y'a daminɛ kabini février kalo tile 21 k'a dɔn k'a fɔ ko grève ko a bɛna taa kuncɛ février kalo tile 25 ni o ye juma nata in ye grève kunfɔlɔ o ye laɲini minnu ni u bɛ k'o kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni laɲini ninnu ma sabati grève kunfilanan ko u n'o daminɛ ntɛnɛn février kalo tile 28 wa ko ka taa kuncɛ fɔ mars kalo tile 4 k'a dɔn k'a fɔ jumadonya dɔ fɛ k'a fɔ ko grève ni o banna k'a dɔn k'a fɔ hali bi ni laɲiniw ma sabati min ni a bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ko grève illimité wari bila yɔrɔ ka taa ta wari ta yɔrɔ ka taa kunbɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna a baaradaw k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen boucler ka tile bila u kun Udela u ka kɛ Ala kama dɛ Udela wari ɲɛnama tɛ Orange Money ani Move Africa Udela o tɛ wari bila yɔrɔ min ye sura yɛrɛ o balila k'u muruti cogo dɔ la ne kɔni ma se k'a faamu sura o murutila ko fo ka bura sunɔgɔ aram ayiwa bura sunɔgɔra joona sura dɛ ko di maa ninnu ye muruti dɔ fari bolo da sura a kun ma nɔgɔn dɛ Ramata Keita ale ka fɔla ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baarakɛlaw ka laɲini bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min ni o bɛ wele ko fɛn min bɛ wele ko levée de la saisie des comptes bancaires a b'i n'a fɔ o ye fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲɛmaayasow a ka ja k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ entreprise minnu jɔ a la a b'i n'a fɔ u bɛ fɛn dɔ tigɛ ka bɔ u kun kɛrɛnkɛrɛnnenya musaka dɔ bɛ ka salo ka bɔ u ka wariw la a b'i n'a fɔ u b'a fɛ o musakaw olu ka bila u nɔ la walima o musaka tigɛ min ni o baaraw bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka dabila o ye kunfɔlɔ ye kunfilanan bɛ tali kɛ fɛn min na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ répondeur la n'i ye répondeur n'i ko répondeur n'i ye téléphone ci maa ma walima k'a dɔn k'a fɔ ni maa y'i wele ni a ma kɛ sɔrɔ fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o musaka hakɛ musaka min bɛ tigɛ o hakɛ la a k'a dɔn k'a fɔ ko a musaka ko a dakun ka bon kosɛbɛ o tuma min bɛ tali kɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ population k'a dekun wa ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a dekun bɛ se population ma olu minnu bɛ wele ko revendeur k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ crédit ta internet ka to Facebook k'a dɔn k'a fɔ WhatsApp TikTok o ni a ɲɔgɔnnaw caman TikTok k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka a fɛn minnu fɔ k'a dɔn k'a fɔ ka se nin bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni internet de ye k'a dɔn k'a fɔ musaka min bɛ taa nin da fɛ ko a dakun ka bon kosɛbɛ kuma min bɛ tali kɛ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na walasa olu fana ka u ka dunta sɔrɔ cogo min na ko olu kɔni ka laɲini ye nin ye dɛ n de ye laɲini fila ye laɲini min kɔnɔna ye k'a dɔn k'a fɔ Mavo Africa ani Orange Mali k'a dɔn k'a fɔ ninnu gɛn bɛ ka grève k'a bolo da dɛ wa ko Aramata Keita ka kuma la ko u kɔni u ye yala kɛ a daminɛ kununko ntɛnɛn na ka se fɔ bi ma k'a dɔn k'a fɔ n'i taara nin cakɛda in na grève min ni u kɛlen filɛ k'a lase nin ye a k'a dɔn k'a fɔ ko grève ko a bɛ ka kɛ a 100% n'i ye a 100 sarada 10 i b'a ye k'a fɔ n'i taara a cakɛdaw la ko a bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ cakɛdaw datugulen bɛ agence n'u u ye a baarakɛ yɔrɔ misɛnninw ye nin bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ cakɛdabaw ni o ye a direction baw ye ka taa se service commercial ma gestion technique hakaja mɔɔw bɛ yala kɛ nin yɔrɔw la yɔrɔ dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ n'i taara Amdalayi a ACI kɔnɔ
Amdalay ka do ka fo kerengernyana Orange Money ale jatigiya min be ta se Orange Money ale jatigiya min be agence Amdalay konona ko jama ka ca ni yɔrɔ in na kosɛbɛ don tɛmɛnenw na nka n'i taara nin waati na ko fɛn min bɛ tali kɛ maa si tɛ a yɔrɔ la fo n'a bɔra k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ta ye yɔrɔ kɔlɔsi ye ka taa se gardien ma minnu dɔrɔn de bɛ a yɔrɔ la parce que k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni kɛ bɛ ka tile 5 grève k'a lancer tile 5 grève in kɔnɔna na ni a taara kuncɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko u na grève wɛrɛ k'a boloda a ka ja baara bila ncari u na o boloda fasiri filɛ nin ye min bɔ indépendant kɔnɔ Aramata S Keita ka sɛbɛn Ala k'a ɲɛ ka da an ma Abu Safina Jara nin waati na mun ye foli ye an b'a ta ni ka Fabu Jara ni ka ale sɛgɛrɛ Fabu Jara an b'a fo suraka buguni kɔnɔ la belebele do suraka min ka den do wa ka wuli ka jɔ fɛnɛ fanga o ka bon kosɛbɛ mun ye suraka buguni o ka ɲɛta la Fabu Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Saka jakiteni bɛ ko a ma ko jije soni belebele in fɛnɛ bɛ ka nɛmɛ nin waati na suraka buguni na an b'a ni a kɔrɔkɛ fo n'o ye la jakiteni n'an ko a ma ko jakuma an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Japon ale fɛnɛ bɛ suraka buguni na petit Japon mujakarta mɛlɛkɛ an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ radio Noura FM an ka anniversaire o baara ko o bɛna boloda k'a daminɛ mun ye mars kalo tile 11 na ni kana bila mun ye mars kalo tile 15 la Abu Safina Jara fɛn caman o bɛna kɛ a kɔnɔ nka waati sɛbɛkɔrɔ sira waati sɛbɛkɔrɔ sira y'an sigi jɔn na dɛ commission mun sigira sen kan u ko anw gafe révikɛlaw k'an ta ye kumamugu de ye commission jumɛn commission sigira sen kan ko Ala u ye bere d'an kun dɛ ko mugu k'an ka na n'a ye dɛ ayiwa k'an ka na ni mugu ye k'an ka na ni mugu ye dɛ jɔn ko ten commission kɛ commission ko an ka na ni mugu ye masalamu na ka mɔgɔw k'an ka na ni wari ye ayiwa an ko kɔni wari kɔni an fɛnɛ jigi ayiwa an jigi kɔni an kan tɔgɔ kɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna Abu Safina Jara waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ kuruna